An bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di association Jigiyabulon ka nin bɔlɔlɔsira in lajɛbaw ani lamɛnbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka sababuya kɛ minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ, maa minnu ye duloki bɔ k'o waraka ka sɔn ka bɔ ka biw ani fɛn caman ni ka o ta an ka dɔnni dunbɛ ye ani an ka donsoya yɛrɛ fana kumakow yɛrɛ fana ye, n'u bɛ festival Dosokɔni na bɛn Bamakɔ san o san, Palais de la Culture, an bɛ an ba la. Olu ka nin page belebeleba in, an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. Ne ye Bakari Sangare ye, Namara Fama, ne ye animateur ye Buguni Radio Arc-en-Ciel ale la. Bi, an ka munumunu salon kɔnɔnaw la, an ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Ŋunakaw ka Segu Kulubali, Miyanka Segu, Donso Segu, Soma Segu, i k'a dɔn k'a fɔ Abilayi Tarawele, Muntugulakaw ka Abilayi, i k'a dɔn k'a fɔ u bɛna waleɲumandɔn fɔli kɛ a bara bi. Waleɲumandɔn fɔli min hukumu kɔnɔnaw la, ko an tɛ se ka na ten, ka n'an sen jɔ ten ka bɔ yan ten, f'an ni karamɔgɔ Segu ka baro kɛ. Yarɔ, maa caman bɛ a kɛnɛ kan, association Jigiyabulon ka taa se maa caman wɛrɛw olu ma. Yarɔ, animateurs yɛrɛ fana dafalen bɛ fan caman fɛ. Ani karamɔgɔ Segu Kulubali, Ŋunakaw ka Segu, nka Bugunikaw yɛrɛ fana ko ko olu ka Segu, Donso Segu, Soma Segu, kuma ka ɲi maa yɛrɛ da. Miyanka Segu Kulubali, Ŋuna Segu, Segu Kulubali, Miyanka Segu, u b'a fɔ Ŋuna Segu. Anw yɛrɛ Bugunikaw ko ko Buguni Segu. Segu, ka bɔ jɔn na ka bɔ min? Dɔwɛrɛ fama, i da sɔgɔ ko. I da sɔgɔ. I kelen baro, a diyara n ye. I da sɔgɔ. A bɛnna n ma. I da sɔgɔ. Ko n ka foli bɛ dusu den ni dusu ba bɛɛ lajɛlen ye. I da sɔgɔ. A bɔ dugu ma fɔ sanfɛ. I da sɔgɔ. Wala, Dɔwɛrɛ fama, i ye ɲininka, ɔ n bɔlen Gunna, ɔ mɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ne faso de ye Kucala de ye, ne ye Miɲanka de ye. Ɔ mɔgɔ in n'a fɔ ten, sababu sababu ye ko ye. Ɔ donc ni sigiyɔrɔ nana bɛn Wasolon Gunna ma, o de y'ala sago sɔrɔ. I da sɔgɔ. O tɛ baasi ye ko i bɔra Kucala ka na sigi Ŋuna, Wasolon Gunna. Ɔ sira jɔn de y'i lase Ŋuna? Donsoya de wa, walima lɔnni sira de y'i la ka Ŋuna wa, ni o ye somaya sira ye? I da sɔgɔli ko, Dɔwɛrɛ fama, nin tɛ baasi ye. Bamananw ko ten ko n'i wolola ka jiri min sɔrɔ i fa bɛlɛ na, i t'a fɔ ko kasa bɛ bɔ. I da sɔgɔ. Ne fa ka den filanan, cɛman filanan de ye. Ne fadugu ye Sangaso de ye. Sangaso. Ɔ n wololen ka fa don donsoya la, o fana y'a fa sɔrɔ donsoya la, du yɛrɛ k'a cogo. Ɔ gɛlɛya yɛrɛ ma se tɛ n fa ye. Bɔn, n nana yɛrɛ jɔn de bɛ cɛkɔrɔba dɛmɛ. N wulilen ka don Wasolon k'a sɔrɔ ne si bɛ san 17. O san 17 kɔnɔna na, o y'a sɔrɔ n bɛ mugu gosi i fa bolo, parce que n ye muguci daminɛ k'a sɔrɔ si ma tɛmɛ san 11 kan. N bɛ dɔgɔninw fa, n bɛ woro fa. N donnen Wasolon fana kɔnɔ, o y'a sɔrɔ sogo bɛ yen. Ɔ n ye baara kɛ o cogoya la ka to o kɔnɔna na. Bɔn, komi donsoya ko ye fɛn dɔ ye, cɛkɔrɔba bɛ fɛn min fɔ n ɲɛna, o ye yiri kotaw de ko ye. Ɔ n bɛ to k'a di denbatigiw ma, o bɛ den furakɛ n'a ye. Donsoya la fɛn dɔ tun b'an bolo ko satara. O satara fana, o caman fana ye lakodɔn u ma Wasolon. Ɔ an b'o domini de kɔnɔ fo ka na se nin yɔrɔ la. I da sɔgɔ. An bɛ terrain min kɔnɔ yan nɔ, nin dun ni sisan de sogo faga wari de ye. Kabako. Ɔ donc gɛlɛya kɔni caman bɔra o ko kɔnɔna na, parce que sentanya ni kɔnɔba de y'a to n kɔnɔ ka bɔ so. Ɔ mais bi kɛra Wasolonkaw ta ye, ɔ Segu Kulubali. Ŋuna Segu, i kɛra Wasolonkaw ta ye, an bɛ se k'a fɔ Bugunikaw yɛrɛ fana ta ye i ye. Karamɔgɔ Segu, ne ka ɲininkali bɛna sinsin yɔrɔ fila kan. I bɛ ka kuma fila fɔ. Kuma fila in kɔnɔna na, i ko ko i ye donsoya ye, mɛ an b'a ye fana i sinsinnen don somaya yɛrɛ fana kan. Ɔ somaya ye du kɔnɔ fɛn ye wa, walima donsoya in yɛrɛ fana ye du kɔnɔ fɛn ye, walima e bɔra ni nin sira dɔ ye ka don du kɔnɔ? Voilà, Dɔwɛrɛ fama, o ɲininkali diyara ne ye. Bon, an bɛ kuma ko mɔgɔ ɲɛ bɛ min na sisan, o ye somaya ta yɔrɔ ye. Bon, ne ka somaya ko nana na cogo min na, parce que ne fa ye karamɔgɔmasa ye, ne mɔcɛ ye karamɔgɔmasa ye. Donc ne yɛrɛ kɔnna ka bolo don laturu la ka ne si to sanji 5 n fa senkɔrɔ. N ma mɔ kanɲɔgɔn bolo, n mɔlen cɛkɔrɔbaw de bolo. Ɔ ala fana ye n bolo jaabi mɔgɔw ma, u bɛ taa n ka foro la, u bɛ n ta yɔrɔ wɛrɛw la, ɔ ka na u ka baaraw kɛ k'a d'u ma. Ɔ o kɔni nana ni o kɛra ne ka somaya ka nabolo ye. A bɛ i n'a fɔ n wolola a kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ. Ɔ donsoya ka siraw la, o ye du ka taabolo de ye kɔrɔlen. An ka du kɔnɔ, denmisɛnnin tɛ kalan marifaci la ye. A mana se marifaci ma, a b'a ta yɛrɛ ye, a t'a ka sogo faga, k'a kɛ tan, k'a kɛ tan, o t'a la. Olu yɛrɛ t'a cogo ye, o ye somaya nabolo ye. Donc o position na, awɔ. Karamɔgɔ Segu, yalima donsoya la karamɔgɔ b'i la wa? Donsoya la karamɔgɔ bɛ na. Bon, n karamɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ, o ye Jilila Bakumamaro ye. A ma ta kɛ ne tun bɛ dɔnkili la, o fa Bakumamaro, ne wolofa ye ne ta ka ne di o ma, o ye ne kalansɛ fa. Ɔ, o ye n karamɔgɔ ye, awɔ. Mais somaya dakun kan kun ye, n y'a faamuya i ka kumaw la sisan ka kɛ komi i ye o yɛrɛ sɔrɔ so. Voilà, somaya ta dakun na, ɔ, n y'o sɔrɔ so, mais baara o baara mana kɛ ni ɲɛtaga b'a la, a bɛ se ka kɛ i b'i yɛrɛ kalifa dɔ ma, a bɛ se ka kɛ mansa min ka karisa i janto ne den na. Bon, o t'a fɔ mun bolo ma, u falen ka bɔ Burukina, ne fa ye ne ta ka ne den falen de ma. O kɛra ne ka tiɲɛ masaya karamɔgɔkɛ de ye. O de y'ala sago sago, o tɛ balo la bi, Ala ka hinɛ a la. Ala ka dayɔrɔ sɔrɔ. Karamɔgɔ Segu, i ka donsoya kɔnɔ, i y'a fɔ ko donsoya de ye i lase Waso kɛrɛnkɛrɛnnenya la na. Donsoya kɔnɔ, i hakili bɛ jancow la wa? I ye janco minnu kɛ, ni janco minnu yɛrɛ fana kɛra janco jugubaw ye, mais janco ninnu da diyara i la. Ee, Dabara Fama, o ko ka ca, o ko ka ca, parce que kungo kɔnɔna ye fɛn dɔ ye, donc a bɛɛ tɛ se ɲɛfɔla so. I dan sɔrɔ. Ɔ, mais normalement, a mana kɛ cogo o cogo, bɛlɛya dɔ bɛ yen, o ka surun so la, dɔ bɛ yen, o ka jan so la. Siga t'a la. Ɔ, o n'a ɲɔgɔnna caman, n ye donsobaw ye o gɛlɛya dɔw kɔnɔ, parce que to kɛlen bolo kɔnɔ, ɔ, marifa dilanna ne yɛrɛ kamaɲɔgɔn la kɔrɔlen ka kisɛ bɔn ne kan. Kabako. Donc k'an ka dege bɛɛ ne bolo, hali nɔ nana kan n mana ne sa, i bɛ a nɔni ye. Donc o lon n'a tun fɔra k'a fɔ ko ko ye sɔrɔ, a tun bɛ sɔrɔ donsoya ka sira de kan, mais mugu bɔra cɛ bolo, a ye kɔbara dugu ma, a jigila tigɛlen. N ko hali ni ne sara, mɔgɔ kana se ne fanga la. Kabako. Ɔ, nin ye Ala ka latigɛ ba ye, sa de ye fanga sira de kan. Nɛgɛ ma ye. Nɛgɛ ma don fiyewu, Ala ni donso barika la. O kɛra kungo jɔ kɔnɔ, wula jɔ kɔnɔ? O kɛlen ka dugula kungo de kɔnɔ. Ka wula Waso. Awɔ, ka dugula kungo kɔnɔ. O don fana, a bolo bulon kelen min bɛ ka fɔli kɛ an fɛ yan bi, o lon su fana y'a sɔrɔ bulon bɛ fɔli la dugu dɔ kɔnɔ, an fa fɛ yen. O fana tun bɛ Kanugula kungo de kɔnɔ yen. Bon, donc la accident kɛlen kɛnɛ kan ka mɔgɔ fila to a kan, fɔli fɔli de ma bɔ. Ɔ, o lon kelen tile fɛla, ne ta nin kɛ. Dan sɔrɔ. Awɔ. An b'a ye dusukɔnifɔw bɛ dugusen dɔw fɔ, dugusen dɔw bɛ yen, u b'a fɔ dɔw ma ko ntana, u b'a fɔ dɔw ma ko marasa, u b'a fɔ dɔw ma ko janjo, u b'a fɔ ko kutigɛfɔli. Karamɔgɔ Segu, e yɛrɛ bolo, e bɛ se ka nin fɔlisen in jɔn dɔn donsoya kɔnɔ bi? Ee, bon, baasi t'a la, ne y'o faamuya. Ni ni a sira min nana, n taara ka sira mana na, bon, n bɛ se ka fɔ o la sisan, n bɛ se ka dɔ dɔn o la. Voilà, parce que k'a masɔrɔ jidunkaw tun bɛ na an fɛ Buna ka na kungo yaala kɛ, an bɛ ɲɔgɔn ta ka taa bagalawula la. Bon, n tora o kɔnɔ, n taara ka taa sigi jɔ dɔ la. O y'a sɔrɔ minɛn bɛ na ka na san feere don. N ye jɔ min siri, donc sogo nalen, n ye sogo ci ɲɛjugu kan, jɔ de tigɛra, sogo kɔni fagara, mais jɔ fana tigɛra ne ye. Ɔ, n fana ye dugumala sɔrɔ, koman sɔrɔ. Donc n fana tuguni ka na sogo dɔ fana bisi. Ɔ, denmisɛnya bolo ma, sogo tun man kan ka kan tigɛ, mais n ye sogo kan tigɛ, o fana ye kɛ fiyentɔ ye. Ɔ, donc Ala barika la, muso nana ka na n ye file fiyɛ min kɛ, o ye n ye. Ɔ, ka fura mɔtɔw d'i ma, o gɛlɛya fana ka na kungo kɔnɔ yen. O de y'ala sago sɔrɔ. Sabu tigi ye Ala ye, n b'a dɔn i ye n tana ɲɔgɔn cɛ. Karamɔgɔ Segu, donsoya yɛrɛ fana kɔnɔ, ko ka ca kosɛbɛ wa. An b'a ye donsoya ye an ka manden kɔrɔlen ko ye, mais a bi kɛ ni gɛlɛyaw caman ye. I ye gɛlɛya jɔn de sɔrɔ donsoya kɔnɔ ko est ce que o ti ɲina o? Bon, n ye gɛlɛya min sɔrɔ donsoya kɔnɔ, bon, ni n tɛ ɲina min kɔ, o ye mugu bɔlen na yɔrɔ min na, o tɛ se ka bɔ n kɔnɔ. Kabako. Donc sogo faga yɔrɔ la, jɔ tigɛra ni ye. Ɔ, donc ka na dugu ma, o fana saya ma bɔ yɔrɔ dɔ de ye. Ɔ, donc la o tɛna bɔ n kɔnɔ. I y'a sɔrɔ. Bon, ni sogo min ci ni a ye funteni ye ɲɛ fiyɛ nin bolo, o lon fana o tɛna bɔ n kɔnɔ. Kabako. Ɔ, n'a bɔra o yɔrɔ bolo la, ɔ, Ala ye Ala mana ye kunnaja, ɔ, ni donsobaw ye, ɔ, i b'a ye i tɛ baara gɛlɛya sɔrɔ, ɔ, k'a kuntaala janya k'a sɔrɔ ji b'i la. Siga t'o la. Donc n kɔni b'o hokumu kɔnɔ, barisa a ma ban, kungo yala ma ban. Ɔ, min bɛ yen n'o tɛ se ka bɔ n kɔnɔ, o kɔni ye nin ye. Karamɔgɔ Segu, i dan sɔrɔ i ko an bɛna tubabu ko ta k'u la kun sanfɛ. Nka ne yɛrɛ ka minnu la, n ka yiriw yɛrɛ fana la, an b'a ye san o san i n'i ka jamakulu bɛ bɔ Buguni yan ani Kunna k'aw kunda Cala kan. Kalandenw y'a fɔ an ye ko kumako de bɛ kɛ. Voilà. N bɛ fɛ i ka o yɔrɔnin kɔnɔ la kosɛbɛ. D'accord, baasi t'a la. Dawuda Fama, n y'o de fɔ kuma daminɛ la. N ko n'i wolola ka jeli min ye fa gɛrɛ na, o i t'a fɔ kasa bɛ bɔ. N bɛ taa Kucala taacogo minnu na, o ye laadalakɔrɔ ye an ka du kɔnɔ. Depuis kɔrɔ Diwani Segu da ka waati, an bɛnbakɛw ka bɛnbakɛw, olu ka o kɛlɛkɛ matériel jugu bɛ an ka du kɔnɔ. Donc kuma bɛ an ka du kɔnɔ. Ɔ donc la tama, o ye kɛlɛkɛfɛn ye, lakanafɛn don, o tama bɛ an ka du kɔnɔ. Bon, ɲininkaliw ni bɛɛ b'o dɔn, u b'an faga du kɔnɔ. O ye ɲɔgɔn bolo ye. Voilà, donc o kama an wololen ka sɔrɔ ni san yɛlɛmana, u bɛ sanyɛlɛma fɔliw kɛ ka sanyɛlɛma sɔnniw kɛ. Ɔ ne ka sigiyɔrɔ nana kɛ waso ye min kɛ, donc mɔgɔ tɛ se ka faso yira ni ɲuman ye. Siga t'a la. Donc san o san b'a ye Ala ni jugu yɛrɛ fɛ, ɔ n bɛ se ka taa cɛkɔrɔba ka sanyɛlɛma jiko kunbɛ cogoya min na. Ɔ o de kɛra o taw na sira ye. E ma sɔrɔ. Wa ɲɛ b'a la, i bɛ ka boli dɔw tɔgɔ fɔ, i ko tama bɛ yen, ɲininkajugu bɛ yen, ka taa se koma ma, ka taa se boli caman ma. Mais ɲininkajugu boli, an bɛ boli in tɔgɔ mɛn kosɛbɛ kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a mɛn musokɔni fɔw bi la ko ɲininkajugu ye boli ye miyankala, ko boli min ko a ti kɔrɔbɔ. I bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ ɲininkajugu kan, fɛn min don? Voilà, bon, n kɔni ma kalan k'a ban fɔlɔ, mais n bɛ se ka n ye ɲɛ bɛ min na fɔlɔ. A bɛ kalan kɛ. A bɛ kalan k'a ban parce que diɲɛ ko o ko i b'a kalan. Siga t'a la. I mana kɛ mɛtiri ye, i bɛ kalan kɛ fɔlɔ. N'i kɛra bamanan ye, i bɛ kalan kɛ fɔlɔ. Parce que ni hakili ma sɔn ka min mara dusukolo la, halisa i m'o ɲɛnabɔ. Siga t'a la. Mais hakili ye min ɲɛ sɔrɔ k'o mara dusukolo la, ɲininkali ko la. Ɲininkali ko kɔni n'a b'i bolo, normalement a b'i ka so taga fɔlɔ. Kabako. A bɛ so taga, subaga tɛ se ka don, janfamɔgɔ tɛ se ka don, dabalijugu kɛlɛ tɛ se ka don. Et puis a b'i ka so jama bɛɛ kelen ma. Bon, o y'a ka jɔyɔrɔ fɔlɔ ye. Donc n'a sɔrɔ ɲininkaliw b'i ka so, ni ɲɔ t'i bolo, i bɛ ka dɛsɛ balo kɔrɔ, n'a ka diya Ala ye, n'i y'a labato, i bɛ kɛ ɲɔtigi ye, i bɛ to ɲɛtuguya kɔnɔ ka nasɔngɔ sɔrɔ. A b'i lataa ɲɛfɛ. Donc a di kojugu, ɲininkaliw b'o kɛ. D'accord. Voilà. Karamɔgɔ Seku, i ye ɲininkaliw nafa fɔ, mais ɲɛ b'a la i ka baro daminɛw la, turabu ko in de fanga ka bon. Turabu so 16, i sigilen bɛ o de kan ani dabali. Seku, an b'a ye e bɛ ma gɛlɛn, mɔgɔw bi bɔ fan caman fɛ, diɲɛ yɔrɔ caman. Ne yɛrɛ ni Seku n'an sigira baro la waati dɔw la, telefɔni sira, telefɔni ci kojugu yɛrɛ fɛ, baro ti ma sɔrɔ. Seku, o bɛɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲininaw ye wa? Voilà, b'a fɔ o kumaw ɲininkali diyara n ye parce que n y'o de fɔ. Ɔ n ye n wolola baara dɔ kɔnɔ, ɔ donc ka ban ka mɔ a kɔnɔ. Tarabu ka nabolo ma, ɔ ni an hakili goyala bɔ tɛ an ka du kɔnɔ, an ka tarabu lɔn a ma bɛn ne yɛrɛ da kɔnɔ, mais n bɛ se ka dɔ fɔ n ta kan parce que n bɛ ka n cɛsiri pour que n ka se ka kɛ faru ɲɔgɔnna ye. D'accord. Bon, tarabu kɔnɔ, n ye mako caman dilan tarabu la, hali nɔ na n ye mako caman dilan tarabu la. Ɔ mɔgɔ tɛ se ka dɔnni kɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. Ayi, ayi. Donsobaw bɛ k'an bilasira. N ye yɔrɔ caman kɛ min tarabu la. N ye misi mara tarabu kɔnɔ, dɔ bɔ misi 100 kan. Donc dugukolo ko taabolo ma ani ko taabolo ma, o fana ka ca. Ɔ donc foyi tɛ dugukolo kan fo n'a ka kɛ avion dɔrɔn de ye ni tarabu ma min lase fagali ma. D'accord. O de la sago sago. Sago tigɛ. Wa ni n y'a faamu, turabu ko ye aw yɛrɛ ka bonda ko ye. Karamɔgɔ Seku, fɛn dɔ bɛ yen bi, a kɛlen bɛ ka mɔgɔw kɔnɔna fili kosɛbɛ. Fɛn fila, fɛn fɔlɔfɔlɔ ye mun ye? O ye yiri dɔnni ye. Filanan ye mun ye? O ye ka dabali kɛ. Yalima i tɛ se ka tɛ se ka kɛ turabudala ko yiri dɔnni kɔni t'i la? Ɔ i fana tɛ se ka kɛ turabudala ye fana k'a fɔ ko mɔgɔ i ye mɔgɔ mɔgɔ dilanna i n'a fɔ Segu bɛ cogo min na, ko dabaliw caman b'i bolo, i dɔn bɛ nin na. Voilà, i ye ɲininkali min kɛ sisan ni min ye dabali ka siraw ye. Bon, dabali fɔlɔ-fɔlɔ, o bɛ daminɛ yiriko de ma. Bari n'i b'a fɛ ka kalan ɲɛɲini, i bɛ i ko fɔlɔ yiri bɛlɛw la k'i tila yɔrɔ ɲini o la. N'i sera ka yiri dɔn, yiri dabali bɛ don yiri kɔnɔ, dabali bɛ ba k'a lakari yiri kɔnɔ. Donc o yiri ta dɔnni bolo ma, ɔ n kɔni hakili sera ka minnu mara, o bɛ ka mɔgɔ caman mako ɲɛ. Donc k'a ma sɔrɔ cɛkɔrɔbaw ta sababu la. Ɔ turabu ka dabali ka bolo ma, Bon, komi n y'a fɔ cogo min na, mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ dɔn ka ban. N tɛ tako kɔnɔ, ne bɛ se ka tako, n bɛ n ka fɛn bɛɛ bila so, n bololankolon bɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Kabako. Donc ni dugukolo kɔni bɛ ka ban, n bɛ se ka laturu dabali kɛ ka mɔgɔ mako I ka sɔrɔ. O kɔni bɛ se ka kɛ. Karamɔgɔ Seku, waati tɛmɛna, tuma caman tun bɛna sɔrɔ banabagatɔ gɛlɛnw b'i bolo yen, i bɛ banabagatɔ gɛlɛn ninnu furakɛ. Ne yɛrɛ ye a dɔw ye ka tila ka na ye tuguni ko olu bɛ kɛnɛya kɔnɔ. Bi bi in na, i n'olu bɛ kulo ka yɛlɛ o kan, u bɛ kɛnɛya fɔ taali yɛrɛ ka goya o ye so. A dalu dɔ la k'i ka kolo banabagatɔ furakɛ in na dɛ. Ayiwa, Lamara Fama, nin kɔni ye fɛn min ye, ɔ jɔn bɛ ko ko la, i bɛ Ala ka bila de la. Tiɲɛ don. Donc banabaatɔ gɛlɛn minnu bɛ yan ni n b'o kɛnɛya, o bɛ na ni dɔw ye san 20, san 30. Kabako. K'a yira k'a fɔ k'a tɛ kɛnɛya. N ko Ala ka bon manabolo don ka kɛtaw la, Ala barika la, a bɛ kɛnɛya. Nin b'a kɛnɛya ni yiri de ye. O mana kɛnɛya ka ban, ɔ o bɛ kɛ tuguni, tagali bɛ kɛ problème ye, tellement que a bɛ position min na. Ɔ donc an b'o hukumu kɔnɔna na, hali n'o na ka minnu tɛ bolo ka bɔ, kolo kɛlɛ k'i bon, kɔrɔti kɛra k'i bon, dabali jugu yɛrɛ b'i kɔnɔ, walima hali ni biyɛndimi don. Ɔ Biyɛndimi. Biyɛndimi don. Biyɛndimi kelen kelen. Biyɛndimi kelen kelen, hali ni biyɛndimi don. Donc ni ko nana, bana mana na mɔgɔ ni kama, ɔ o kɔni furakɛ o la. Siga t'a la. N'a ye o ma jɛ k'a fɔ biyɛndimi don, fana mana ka furakɛliw ɲɛsin ni u bolo ye, u yiri ye, a ka ca Ala fɛ, a caman bɛ kɛnɛya dɛ. Kabako. Ne yɛrɛ baden dɔgɔnin, biyɛndimi y'a minɛ fa, cɛ y'a ta ka bila du kɔnɔ k'a yira k'a fɔ tiɲɛ na, ale ka misiw bannen fan bɛɛ feere la, a ma se ka kɛnɛya. Dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ y'a labila cɛla dugu kɔnɔ. N ko e n'a bila cɛkɔrɔba fɛ yen, n'a bɛ sa, a bɛ sa cɛkɔrɔba fɛ yen, n'a bɛ balo, a bɛ balo cɛkɔrɔba fɛ yen. O wulila. A ye yiri bɔ bɔko kelen pe, a yɛrɛ jiginna den cɛman la, ɔ kɔrɔbɔ waati min, Kabako. kɛnɛyalen. O ni mɔgɔ wɛrɛ caman, o bɛɛ kɛra o cogo kelen na. An bɛ sigi yɔrɔ min na tan, donc o dɔw bɛ n bolo minnu kɔnɔ yan ka bɔ yɔrɔ kelen la, o de yɛrɛ sago sago. E t'a sɔrɔ ni ko karamɔgɔ Seku, baro bɛ ne ka se a kuncɛ yɔrɔ ma. Folikan laban jɔn de b'i bolo ka ɲɛsin jamana in ma ani maa minnu y'u sen bɔ o kɔnɔ kɔrɔ ka na i ka nin waleɲuman dɔn in fɔli kɛnɛ kan? Wala, kɔrɔfɔw diyara ye ka bɛn ma. Ɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n ka foli bɛ Bayɔrɔ ye. I t'a sɔrɔ. Ɔ n ka foli bɛ Seguba ye. I t'a sɔrɔ. Ala ne Maro Sangara, n ka foli b'a ye. I t'a sɔrɔ. Ɔ ka fara nkɔnifɔ denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen, nkɔnifɔ bɛɛ lajɛlen kan. I t'a sɔrɔ. Ala sara, n ka foli b'a bɛɛ I lajɛlen. t'a sɔrɔ. Ɔ Samini, n ka foli bɛ bɛɛ I lajɛlen, t'a sɔrɔ. parce que i mana mɛn dusu duman, nkɔnifɔla duman de. Siga t'a la. Ɔ ne yɛrɛ fana ye a cɛkɔrɔbaw sen n'o ye sira min kan, ɔ o fana b'a fɛ k'o ladege ni sera a ko kɔrɔ, I t'a sɔrɔ. bari bamanan tɛ taa kɔlɔsi kɔ. Siga t'o la. Ɔ a bolo nana ka na waleɲuman dɔ foli la. I t'a sɔrɔ. Bon, n m'a laɲini k'a fɛ, n ka kanu de y'a kɛ. Siga t'a la. K'a ma sɔrɔ de bi bɛ sogo faga k'a d'a ma, n bɛ sen na ka na nɛgɛso sɔrɔ, ka na mobili sɔrɔ. I t'a sɔrɔ. Ɔ donc a b'o sira kan. I t'a sɔrɔ. Ɔ foli bɛ daminɛ ale ma. I t'a sɔrɔ. Ɔ an ka faraba Amara, ale fana ye an ka Wasolon donsoba ye. Donc ale fana bi, ale ni ne facɛ tun bɛ kuma yala kɛ. I t'a sɔrɔ. Kɔrɔ la n'a man di. I t'a sɔrɔ. A ko ko ni foli tun b'ale kan, ale bɛna, n ka foli b'ale ye. Ɔ ani warala Dawu Dawura Jayite. I t'a sɔrɔ. Donc o fana y'an ka donsoba ye, n ka foli bɛ ale ye. I t'a sɔrɔ. Ɔ Basara Segu buguda la, o ye ka kanubaga ye. An kɔni ye ko wɛrɛ caman don ka bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ. Donc n ka foli b'o fana ye. I t'a sɔrɔ. Arajo amatɛri Buguni Maraka Fama, Dabara Fama, n ka foli bɛ a ye. I t'a sɔrɔ. Ka ba ka segin ka foli di a ma. I t'a sɔrɔ. Donc o la, Ala bɛ se ka i ka baara la taa ɲɛfɛ cogoya min na. Ɔ ani Segu Kɔnɛ, arajo amatɛri la, Bariko Burama, a bɛ bɛɛ lajɛlen fo arajo kɔnɔna na, parce que bolokɛni kelen tɛ bɛrɛ ta. Siga t'a la. E t'a sɔrɔ. Jigiya bulon. Jigiya bulon, awɔ, tɛbi. Cɛsirilen don. Cɛsirilen don an ka dɛmɛ kan, parce que ale yɛrɛ kɔni mana ye donsoya bɛ baara ka mɔgɔw kanu don a la, ka kanu don mɔgɔw fana na, cɛsiribaga de bɛ ko la. Jigiya bulon sɛbɛn. Ɔ jigiya bulon sɛbɛnni kɔni, an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na ko a tɛ yan, mais a tɔgɔ de bɛ yan. An ka foli b'a ye a ka baara yɔrɔ n'a kɛyɔrɔ la. Ɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ tɔn nin kanu na, donsoya kanu na, n ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye ka bɔ duguma fɔ sanfɛ. A ka to k'o la sira ma min na. I t'a sɔrɔ. An bɛ foli di aw ma, aw ma minnu ni aw sɔgɔlen don nin waati in na nin bɔlɔlɔsira in kan, Jigiya bulon ka nin page TV in sanfɛ. Gunna Segu Miyanka don, nka a ye nin fɔ bamanankan cɛɲi na ka jɔlɔkɔ waga donsoya kɔnɔ. Dɔnnifin kirili min yɛrɛ fana b'a la, ani o yɛrɛ fana b'a la. Ka foli ni tato ni waleɲuman dɔn k'a di aw ma, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di an ka dosomɔnifɔkɔrɔbaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen, i n'a fɔ karamɔgɔ Segu y'a fɔ cogo min na, ka daminɛ Bayɔrɔ Seguba Tarawele, Ala ma hinɛ n'a ma, Musakari ka denbaya, ka taa se Filadugu Samani ma, Kala ka Saka Balo, Muntugula Abulayi Tarawele, Kolima Jara, Jikɔrɔni Solomani Konatɛ. An bɛ nin bɛɛ fo, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di an ka technicien ma, Mebe Samake, ale min ye sɛgɛbali ɲinɛbali, ale b'a la ka nin ja ɲuman in ta k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma. Ne b'a fɔ aw ma, aw ni ko, aw dansɔgɔ, aw kan bɛn ni Ala sɔnna a ma nin kelen sigi wɛrɛ ale sanfɛ. Aw dansɔgɔ. Ne